Biye sibiri marsi kalo kilifolo samba fla ani mugantu foli bi awi amnu be kan laje aw sigiyoro la o bela jaralen foli no ka do ka wakati uchugo ya ka ayo bismillah do kun franche kuna foli o keneka foni damne la kun go février kalo kilimuga ani sheki ulala nege wakati olu konina akuna foni ya dila anga jamana ka o conseil islamique koni fe munu ka bara koni bereno kaliko o jasemne lima ye ayira ka foko kalo yira nyono marabolo o konnala nyono misriba ere almami ani aka sero fe o kababu yala sa bi sibiri obeke sungalo kalo kilifolo e mimeto sena o la femye seli ona keka beni marsi kalo kilibisa ba na tai ala ka sungalo time ko nyumanti ama ando na marsikalo konna la biye o kle folay kle damadamani tuguni ni o marsikalo kle duru nate o bena ke chrétien dinetik la ma o luka sungalo damne sungalo mimina ben kle binan mani abito sena fo avril kalo kle muga ama fo ala ka bato bela jarale mine hala ka nga jamana basiki Kulungu février kalo klimuga ani shekin samba flani mugandru anga jamana ministre nyama général de division Abdoulaye Maiga ale senabolike kunungu kata terrain koni sanfe anaka jekulu mi yere koni kunte dowere wala saka sekata la jema o mago be jo femununa femi sungolo o konna la selame ko sungolo fota sécurité dineti la moko sungolo o kumu konna la kata la jena soro la olu fembe la bolike kuma mina ka senabol konna la akoni ni misi wasa soro ko sobe kada ka ay ka fo stop unumeno olu koni be seka sungolo flabila len ko time ko nyumanke kasangani anga jamana la kana tikla mawka wulika joye munu sigi se ka kabini février kalo kleta ani shekin katabla février kalo klimuga ani woloflala afra wulika jomi yere ko ni ma ko fura juku kele o ko ni kera ke sababu ye nu ye tige ko ni ke fura juku ko ni toni bisaba ani duru yere ko ni ka hanga jamana marabulo ko na wulika jomi yere ko ni kera unité opérationnelle de l'office central des stupéfiants o yere ko ni fe amanga bi kuno funi o kunche fait divers kon na la février kalo kleta ani wolo vla temeni ni wale ko ni kira bamako commune na kon na la kasanga ni nyefolu ye ayirala ka fo muso domini aletara ade muso yere ko ni bilasira feminye jigni yor la docteur so yere o kon na la mina ade muso jigina ka beni 16 jours wakati olu ko ni kuma mna de muso jigina bamso ko ni de muso ka finu ko ni ta ko abitaka olu ko finu ko li autant kon na la o asoro de muso yere ko ni dalindo dimimbe aka alibi o wakati de la sako ya soro musokoroba do min shibita sambi oro bonyanko o kume sal konnala o refleka profiter bamso ga absence la ani jigibakato yere be douleur bolo wakati minasa kashinga dere ni kodinta katakani ay kasangani nyefolo yire la ka fo den kunye den chemani yere de koninyi wa feminye kasangani den shwela yere takatola amatani den doronyi atarani telefoni do fanaka telefoni konye afe kasangani femye wulika jo kumfolo yi ayira la ka fo ko kabini sokomada nege wakati olu konina ni musokoroba mi den chien agoni kume docteur so yere o corona ola ore koni kama femie déclaration koni ntara ke commune nana koni tribunal de grande instance o konna la nege kanye muga anikele temene ko feni sanga bisa babonyanko ye jigibakato yere koni ba femina ay detail oludi wuliga jo kufolo koni kera wala sa ka seka yelenda akoka o kama femie bamako commune nana tribunal koni kele no ga wulewule da kan koni blakata ma o make koni menye dodo ni ko ina ki sera ka ke a action do koni serie iga wuliga jo ke jona ikata commissariat la ni o ye commune kati commissariat ikata nyefoli keno walma ika woleli ke nega juru sira ola nega jusani o ye 79 10 70 57 walma 66 79 54 08 ni wakati la banna dera ni shunya yere ko ni la warali no kosobe anga jamana faba o konna la o kama anga la kana tigra ma ko miga fere bela jiralenke wala saka sega anga docteur so ka sega olula kanda chogo ya mina kani wale ya nyogona nu ka sega dansigi olula aywa ni rebe dansiki ke anga bi kuno foni ola aw foli no faw sigoro la amba fo onichi akala meli ko nyumana alaka doko kunwere ira ana alaka sungolo timego nyumandi ama alaka atimeli fangadu ana